foli ani tanuni ambo takadia u bela jelema bi mimi talike tarata doina kaja ka fo février kalo ale le shegi soro samba flani muwa ani fla minye akwa kuna fandi gafe wi ulude lakali wati sile flani anfiya no gafe minumbe na be sebe dongodo limana wala sa jamana dum sega kuna foni jamana tabulu la chomina anfana kanu kaye keneka wala sa gafe nu ka bama elema bamana kana sabu bela jelele be bamana kaime wala sa beb sega famia soro ala chomina wala ansi keneka ami befo ka be wali ngondo mi Juliba TV News ale flele do jin fantan nani bele jile fa farafina ani farajela malikono na ani malikoka radio Juliba ale fananda mine do Bamako ya no keme ani duru murmuru fu falaki mi se ko feno radio Juliba la mine do keme murmuru kele o la fefe bika la mine islam no ka ami befo ka be wali ngondo kuna funu uluba ambulo koro ami nanda do bakurumba dama dola kajira ka fo fasiri selo na lesor ale kumana aka bakurumba ula ayajira ka fo minyanga jamana ye ko aleni mashite sama na ni watina ko maliko ni gelamba ka sisa ka bise ka ke gelau de ni abise ka teme joni ni kuma fo mali premier ministre no Dr Shugel ko kala maiga aleni jamana minumbe nulu kala sigido mbe maliko nala ya anulu ye sigido de ke kungo ayini fo keneka amina ndado ola sisa ni oborai limana minye les échos avec mana écho wele kumana ayajira ka fo ni watina ko nimbe talike anga jamana konna la yanno ni CNT no Conseil national de transition ajala ka fo ale be sigi krengerani de la 600 ko franjala fanga ingali kele do eko maufe abeki kunda fanju mende ka amina ndado la 600 o mana boy mini le soir de Bamako ye ale kumana le mana kuma babi soir de Bamako konna na bi sabu ayala ka fo ko politique tomba flabe mali konna la ya olu tonde wa ma falimba wera do ha mini be ni olu be ulika jola ko bi ga faranyu ka wala sa mini colonel Asmi Goita ale de be jamana kuntiga la ko abiseki kambo kokura fanga nofe do na tawla ka fini era nuye sorasi fini le mana ko ubla kami jamana de gwansan finita nuye civilia le mana ko kasroki kambo jamana kuntiga nofe ko mini anake adima politique to ani RPM olu ma falimba do be ina fo mari macha jara ani jara suba kulube o mamadu jara suba olu be o barala amina ndado la 600 mini les soirs de Bamako konna la limana yana ngabo soir de Bamako konna politique tombe nu kama ko kodem siga fombe sina sisa charte de la transition ko ka yele mando alela kodem ko ayi alete soama amina ndado la 600 nouvelle horizon fana kumana limana ko farabugula blala ni kuma sementera colonel Suleiman Dambele de fait ale mi sorasuka kuna fondesera mbe nu kama ko dirpa ale de ni kuma sementera ko kalo chaman ko fe farabu be bamachi mauka bulo kono yala jalla ka fo bi mi farabu ye ma ko ni bisika ta dugu masira fe ka so nyama ke gele ya mi nanda do la 600 se bu ko fe la ka ma min be no be nyon soro ka la fazali kuluba konala syndicat signataire du 15 octobre ko lo ka ma min dimni ko se sabu ka sara ko lu ko guloni do nga ko gouverneur ko ni kumana akola wala sa sara guloni abseka sara minna atika di ko aka jofolo gouverneur yi dado la mina onyefo nouvelle horizon konala ambi do combat kono le mana combat kono ako mi sumelu bubay maiga ye le mana ko jamana fama ko sumelu bubay maiga ko mate do aka ble ka to furakeli yere la aka ere somo de ni kuma fo le mana ka sawu ke munyi le combat de femme na ndado ola 600 no combat konala o mana bu anu sura ka kunje ni face de semaine l'indépendant le mana l'indépendant kumana ako Mohamed Ali Bachili le mana na ministre ka na jamana konya aye Francis jamana fama jabi krengere la ko ministre mimbe na bu ka jamana ni jamana woro che barakuna Jean-Yves Le Drian ne watimna ko mari franjela fanga ko fanga mini jamana donga fanga sigle do wakube baramina ko manga barake o Mohamed Ali Bachili koni yu jabi ako français bi ka kuma ko nabi kuma ka kimi folo ko nate ko halu ka fanga o ka jamana nyama so daga be so banu kono mi ko Élysée e mana ko Élysée re jorani farafin ga woshi de farafin ye baraminke on na folo de mana ko de keraka
min ye Élysée jɔ farafin wɛrɛ fɔlɔ la tubabuw tun bɛ taa farafin sangu feere ko wari dɛ o de kɛra ka Élysée jɔ nin kumaba ye dɛ indépendant de nin faamu na an da don a la sisan limanaw min ye an b'a daminɛ ni l'histoire ye l'histoire kuma damadɔ b'a kɔnɔna la limanaw a ko min ye an ka gouvernement ɲɛmaa ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ko ale ye jɛrɛ dɔ kɛ ni jamana minnu bɛ yan ni olu ka lasigidenw olu bɛ Mali kɔnɔna la yan Mali ni jamana minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni jateminɛ kɛ docteur Choguel Kokala Mayiga l'essor kɔnɔna la bi a ɲɛfɔlen bɛ k'a fɔ ko ani ninnu ye ɲɔgɔn ye walasa docteur Choguel Kokala Mayiga a kɔni tɛ sɛgɛn fiyewu Mali bɛ dabolo min kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani maa minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'u ye an kɛrɛfɛ jamanaw ye CEDEAO jamanaw ani UEMOA jamanaw yɔrɔ olu kɛlen don ka ɲangi yɛrɛ ta Mali kama nin waati in na Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye sama-samani tɛ Mali ni baarakɛɲɔgɔn si cɛ bi ko gɛlɛya min bɛ yen sisan limanaw ko gɛlɛya in ye waatinin dɔrɔn de k'a bɛ se ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye min kɛra min ye premier ministre ani lasigiden minnu bɛ yan n'o ye ambassadeur ye Mali kɔnɔna la yan a kɛra sababu ye min ye Mali gɛlɛya yɛrɛ premier ministre a k'o da kɛnɛ kan a k'a ɲɛfɔ min ye jamana minnu bɛ yen n'u ka lasigidenw bɛ Mali kɔnɔ u ka se k'a faamuya a jala k'a fɔ a y'i da don Mali ni CEDEAO cɛ sama-samani min bɛ yen sisan Choguel ka kumaw la ko CEDEAO ni UEMOA u ye ɲangi min ta Mali kama bɛɛ kɔni y'a dɔn ko ɲangini ko sariya sɔsɔ don ko nka ko a ma bali u la sabu maa dɔw bɛ yen minnu a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛw de bɛ yen minnu dogon bɛ CEDEAO kɔfɛ ni olu u ka fɛlɛw sen tɛ ka dɔn o de kɛn bɛ sababu ye ka CEDEAO ɲɔrɔki ka kɛ Mali kan nin waati in na n'o tɛ ko jɔnni de bɛ se ka Mali gɛlɛya ye kalata minnu kɛra ka kɔn biɲɛ ko k'a ta san 1992 fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi kalata minnu kɛra Mali kɔnɔ n'a sɔrɔla kalataw kɔfɛla bɛ kɛ gɛlɛya ye ko a ka kan o jamana ka se k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɔra kalata ninnu na ka o gɛlɛya ɲini k'o dɔn ko ka sɔrɔ ka baara wɛrɛw boloda walasa gɛlɛya minnu sɔrɔla olu kana se ka boloda ko Mali bɛ o de baaraw la Mali bɛ ka yɛlɛmani minnu boloda a ka jamana kɔnɔna la sisan n'o ye jamana bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ lakanako siratigɛ la sɔrɔko siratigɛ la jamanaden yɛrɛ bɛ se ka lafiya jamana kɔnɔna la cogo min na lakana hali n'a kɛra lakana dɔɔnin ye u ka se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ Choguel ko nin ye Mali ka laɲini de ye bi ko nka maa wɛrɛw de bolo birin bɛ CEDEAO da la ka CEDEAO su ka kɛ Mali kan a ye kalata kɛ ko Mali jamana tɛ se ka i yɛrɛ to o kuntilenna bolo sira min n'a bɛ taa laban ko wɛrɛ la Mali kɔni bɛ se ka min kɛ bi o ye de a ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na o la ni kalata bɛ boloda o ka se ka boloda Choguel ye nin ɲɛfɔ ambassadeur minnu bɛ Mali la yan a y'a jira k'a fɔ a kɔni bɛ min ɲini ambassadeur ninnu fɛ limanaw ka kɛ dɛmɛba ye ka ɲɛsin Mali ma n'o tɛ Mali tɛ sama-samani foyi la ani jamana wɛrɛw cɛ ko wa a tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la bi k'a fɔ ko a bɛ ka i yɛrɛ kɛ a damana jamana ye k'i fara ka bɔ tɔw la ko a y'i to kɛnɛ kan limanaw ka foli ta ka di jamanaw ma minnu bɛ yen n'olu y'an ka gɛlɛya dɔn sabu bamananw ko ten ko n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔna la min bɛ gɛrɛ i la limanaw o de y'i teri yɛrɛ ye walasa Mauritanie ani Algérie k'olu y'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma ani Laginɛ jamana limanaw Choguel Kokala Mayiga a ye olu fɔ kɛnɛ in kan yen nɔ ale fasedi sɛbɛn kelen in kɔnɔna la limanaw l'histoire y'a jira k'a fɔ Mali gouvernement k'a ye cikan bila ka taa di UEMOA ɲɛmɔgɔw ma n'o ye farafinna tilebiyanfan jɛkulu min bɛ yen n'ale de bɛ wariko bɛɛ lajɛlen kunna yɔrɔ CEDEAO ye ɲanginiw ta ka ɲɛsin Mali ma waati min na UEMOA fana tugura o ɲangini kɔ kabi janvier kalo tile 9 tɛmɛnen jɛrɛ min kɛra Ghana a kɛra ni CEDEAO ye Mali ɲangi k'a fɔ ayiwa ko an Mali jamana bɛ sira min ka nin ye ko CEDEAO ka sira tɛ wa CEDEAO ka sariya sɔsɔw don k'a sɔrɔ dun CEDEAO bɛ k'a fɔ ko Mali bɛ ka sariya Mali tɛ k'a bɛɛlakanw batu o waati UEMOA fana bɛ sariya sɔsɔ la o de la gouvernement ye communiqué sɛbɛn dɔ kɛ sɛbɛn min lettre don limanaw ka ci UEMOA ɲɛmɔgɔw ma ka kɔn yɛrɛ yan'u ka ɲangini ta ka ɲɛsin Mali ma o lettre fila don kelen taara janvier kalo tile 14 kelen fana taara janvier kalo tile 24 dɔwɛrɛ tɛ k'a fɔ UEMOA ɲɛmɔgɔ ye a ye ɲangi min ta ka ɲɛsin Mali ma aw t'a dɔn ko a bɛ sariya sɔsɔ la sabu si ma aw yamaruya ka Mali ɲangi ka Mali bali a ka nafolo la ka o sɔrɔ wa ko a ye ɲangi min ta min a ɲɛsinnen don Mali jamanadenw de ma k'a sɔrɔ dun olu ma foyi kɛ aw la aw bɛ ɲangi ta ka ɲɛsin olu ma ko yanni o yɛrɛ cɛ Mali yɛrɛ tun y'a ka min ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara ma n'o ye chargé d'affaires ye n'o de bɛ
u bɛ baara la nin waati in na yanni don dɔ cɛ u y'u ci ka taa Burkina Faso yɔrɔ UEMOA koɲɛ tun bɛ Burkina jamanakuntigi de bolo k'o ci ka taa yen walasa a ka se ka taa Mali ka gɛlɛya da u ɲɛkɔrɔ ko nka u ma sɔn ka hali u bisimila a kɛra i n'a fɔ n'i ye ciden ci ka taa maa min ni ci bɛ taa d'a ma i ye ciden gɛn k'u y'an ka ciden u ma sɔn ka bisimila u y'a gɛn o kɔni kɛra sababu ye o fana y'a damana sariya sɔsɔ ye ko wa ko UEMOA ye ɲangi min ta Mali kama ka an ka nafolo bɛɛ lajɛlen an bolo tɛ maga la ko u ma a sara an na u ma bataki bila ka na ayiwa Mali aw ye nin baara in kɛ an kɔni bɛna aw ɲangi ka sababu kɛ nin ye ka da nin kan ka da nin kan o si ma kɛ ko ɲɔgɔnna sariya sɔsɔ fila tɛ yen gouvernement kɔni ko ale bɛ UEMOA ɲɛmaaw ladɔnniya k'a f'u ɲɛna u ka ɲangini u ka wuli ka bɔ yen joona n'o tɛ u bɛ sariya sɔsɔ de kɔnɔ u bɛ ka Mali bali a ka hakɛ de la u bɛ ka sen tereke o hakɛ ninnu kan ayiwa kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔli sɔrɔ ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don fasidi sɛbɛn les échos welewele ale kumana limanaw ECHO kumana a ye ɲininkali de kɛ a ko CNT n'o ye conseil national de transition ye ale bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la n'o ye session extraordinaire ye limanaw a jala k'a fɔ ECHO kɔnɔna na bi ko yalima furanjɛla fanga a bɛ ka i kunda kundina jumɛn de b'a bolo bi o ye ɲininkali yɛrɛ ye n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ assise nationale de la refondation sigikafɔ min kɛra jamanadenw fɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ni a furanjɛla fanga maaw jija bɛ o la ko o de kɔnɔna min fɔra o la o de kan ka lawaleya a b'u bolo bala bi kosɛbɛ a jala k'a fɔ CNT min ye conseil national de la transition ye ale kɔni yamaruyala février kalo tile 4 jamanakuntigi fɛ ko a ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ walasa ka se ka kuma jamana taabolo caman kan o taabolo ninnu o bɛ tali kɛ furanjɛla fanga yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ni sɛbɛnba min ye n'u k'a ma charte de la transition ale kɔnɔna bɛ se ka larabi cogo min na yɛlɛmani bɛ se ka don a kɔnɔ o ka don a kɔnɔ o mana bɔ yen min ye kalata sɛbɛn ye loi électorale sigi ka kɛ o fana kan min ye n'i ye jateminɛ kɛ ordonnance 2019 PRM min taara masikalo tile 27 san 2019 min bɛ institut national de la santé publique n'o ye an ka foroba kɛnɛya kɛyɔrɔw ye limanaw o fana falen bɛ se ka don o la cogo min na ani joli dili joli bɛ se ka kɛ nafa ye cogo min na fo ka taa se an ka nafolo min ni o ye budget ye san 2018 yɛlɛma bɛ se ka don o fana na cogo min na ani min an ka polisi territorial n'o ye polisilaka minnu bɛ Mali kɔnɔna la olu ka lahalayaw o fana bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ani n'i ye jateminɛ kɛ ka nafolo dɔ bila sen kan nafolo min bɛ kɛ sababu ye limanaw min ye an ka jamana kɔnɔna la yan baara belebeleba minnu bɛ yen olu bɛ se ka bila sen kan ani sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye yatela ye o fana o datuguliko kuma o fana bɛ a la nka limanaw a jala k'a fɔ CNT weleli nin ko in kan a kuma kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ ka i ta fɔ a la ECHO maaw ka fɔ la nka politiki tɔn dɔw kɔni ma se ka ko in a dayɔrɔ sɔrɔ u fari la caman y'a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga kɔni olu ma kuntena foyi don a la caman y'a jira k'a fɔ ko joli de bɛ se ka jamana gɛlɛya ye san 10 kɔfɛ k'a fɔ ko furanjɛla fanga bɛna i sigi ka tila ka to nin taabolo in na politiki tɔn dɔw ka kuma kɛr'o ye nka minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka furanjɛla fanga lafasa caman y'a jira k'a fɔ ko ni yɛlɛma minnu bolodalen don jamana kɔnɔ jamana min ni olu ma boloda maaw hakili bɛ baara fɛn fɛn la k'o tɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔna la o ye maa minnu bɛ ka furanjɛla fanga lafasa a mana kɛ cogo cogo a jala k'a fɔ CNT ka nin sigi in kɔni a bɛna kɛ yɛlɛma caman de boloda jamana kɔnɔ i n'a fɔ jamanakuntigi danga ale jɔyɔrɔ ka o bɔ yen nɔ pewu ka taa se n'o bɔra yen nɔ min ye lakanako ye o ka se ka kalifa minisiriso min bɛ jamana lakanani kunna ani an ka cɛdenw défense ani sécurité ka taa se fana gouvernement yɛrɛ ma hakɛ ka caman bɔ o hakɛ la ani CNT maaw ka dɔ fara o hakɛ kan ani gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ politiki ko nasira la maa caman ka se ka i yɛrɛ ye CNT in kɔnɔna la ani assise nationale de la refondation o min ni yɛlɛmani caman fɔra o kɔnɔna la o fana ka se ka don ba la limanaw min de ye laɲinibaw ye CNT a ka sigili la kuntilenna minnu b'a fɛ ni fasidi sɛbɛn yɛrɛ ɲininkali kɛ a yɛrɛ la a jarala k'a fɔ kabi transition kɔni sigira limanaw san 2020
mugan waati la ni yɛlɛma tilala ka bolo don a kɔnɔna la kalo 18 min dira limana ajala k'a fɔ furanjɛla fanga an b'a ta ko filanan na yɔrɔ jamana kuntigi min bɛ bi colonel Assimi Goïta ale ka fɛla de ye ni charte ka lajɛ yɛlɛma minnu bɛ se ka don a kɔnɔna la ni jamana yɛrɛ bɛ se ka taabolo kuraw ta sariya ko nasira la a n'a ɲɔgɔnna caman limana o de ye kuma yɛrɛ ye eko maaw olu ye min fɔ bi sɔgɔmada in na n'an bɔra yen an bɛ don soir de Bamako kɔnɔ soir de Bamako kumana limana a fana ye ɲininkali de kɛ a ko yalima politiki tɔn dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ ADEMA ani RPM ko a na kɛ olu bɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ bi dɛ olu bɛ ka baara ɲɛbila dɔw kɛ baara minnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye limana colonel Assimi Goïta a bɛ se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ don nataw la cogo min na Bamako yan nɔ limana kunnafoni min na a poyira ni bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ni kunnafoni bɔra joli da faransi ka lasigiden kɔrɔ min tun bɛ Mali la yan n'u k'a ma Nicolas Norma ale de ye nin kuma fɔ yɔrɔ bi a bɛ Mali kunnafoni dɔn i n'a fɔ a tɛgɛ ci kɛrɛnkɛrɛnnen la politiko nasira min na ale de ye nin kuma fɔ a ko nin kuma min fɔlen ye nin ye limana o waati kelen fana Conseil national de transition n'o ye CNT ale fana bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen la yɛlɛmani caman ka se ka olu boloda an ka jamana kɔnɔ nka kuma min n'a fɔra kunna a yɛrɛ ka bɔlɔlɔw sira kan n'o ye Twitter ye limana a jala k'a fɔ maa caman de ye nin kuma in ta ba la nka k'a fɔ de ko politiki tɔnba fila i n'a fɔ RPM ani min ye ADEMA ye olu de bɛ nin baara la limana walasa colonel Assimi Goïta don dɔ la a bɛ se k'i kanbɔ fanga nɔfɛ cogo min na a ka finitigiya yɛrɛ baara bila pewu maa min yɛrɛ bɛ yen ni olu ye politiki tɔn ye a sama senbaw ye i n'a fɔ Mamadu Jarasuba RPM min ye Mari Macha Jara ye ale yɛrɛ ye ADEMA ɲɛmaaba ye a na kɛ ninnu kɔni bɛ wulikajɔ caman de la bi u ka politiki tɔnw tɔgɔ la walasa min ye colonel Assimi Goïta ye a ka se ka min armée yɛrɛ bila pewu limana a ka i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ kalo damadɔ ni olu bolodalen don walasa kalata ka se ka kɛ Nicolas Norma an y'a fɔ ten a ye nin kuma fɔ a ka bɔlɔlɔ sanfɛ ni o ye Twitter ye nka limanaw bɛɛ kɔni b'a dɔn nin waati in na min ye colonel Assimi Goïta ye jama fanba o b'a nɔfɛ jamanaden caman min kɛra fasoden ɲama ye o min kɛra politikimaw ye o i b'a sɔrɔ ko olu caman bɛ yen minnu ka hakilila ye colonel Assimi Goïta ale ka kɛ jamanakuntigi ye don nataw la min ye maa minnu kɔni minnu bɛ wulikajɔ la n'olu dɔnnen nin ma baara ye o ye Mari Macha Jara ye ADEMA ani Mamadu Jarasuba wa ko a na kɛ k'u bɛ ka baara dɔw boloda u bɛ fɛ ka politiki tɔn caman de fara ɲɔgɔn kan ani fasoden jamajɛkuluw walasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka min ye colonel Assimi Goïta k'a fɔ a ɲɛna ayiwa an kɔni b'i kɔ finitigiya bila joona i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ limana min ye RPM ni ADEMA ye olu fɔlɔ ma nin kuma fɔ dɛ maa sɔrɔla jamana kɔnɔ yan minnu fana ye nin kuma fɔ fasidi sɛbɛn ka fɔ la a ko min ye Isa Kawuji min ye ale ye nin kuma fɔ ni ale kun ye CNT maakɔrɔ ye Isa Kawuji min yɛrɛ kun ye nin kuma fɔ a b'i kan legelege n'a ye kuma bɛɛ ko ayiwa colonel Assimi Goïta ye olu ka cɛbɔ ye wa maa tɛna o bali wa hali n'a y'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ limanaw k'a na tɛmɛ maa yɛrɛ se t'o la ala yɛrɛ ta kɔfɛ ayiwa kunnafoni filɛ dɛ limanaw soir de Bamako de y'a fɔ yan'an ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ a kumana kokura a ko min ye charte de la transition ye yɔrɔ gafe min bɛ yen ni a bɛ n'a fɔ ale de y'an ka furanjɛla fanga gafeba ye ni baara bɛ ka kɛ n'a ye bi ko politiki tɔn CODEM n'o ye Useni Amion Gindo ale ka tɔn ye ale ye fɛla dɔnnen don furanjɛla fanga in kɔnɔna la kuma o kuma mana fɔ jamana ko la nin wagati in na Useni Amion Gindo ka tɔn CODEM a na bɔ k'a ka fɛla yira yɔrɔ nin wagati in na ko wele bilalen don Conseil national de transition ale ka sigi ka fɔ ba kɛ ka yɛlɛmani boloda charte de la transition ale gafeba in kɔnɔ kuma in a bɔra ka bi min ye CODEM ye ale kɔni y'a fɛla yira CODEM y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye kuma in mɛn convergence pour le développement u ye communiqué dɔ de kɛ jamana ko ɲɛfɔ jamanadenw ye k'a fɔ olu kɔni jateminɛ min kɛ nin wagati in na o ye k'a fɔ charte min filɛ ni o ye furanjɛla fanga gafeba ye ni baara bɛ ka kɛ n'a ye ni yɛlɛmani fɛn fɛn ko k'a bɛ boloda a kɔnɔna la jamana ko a bɛ dɔ de fara
dingɛ ka dingɛ min n'o b'a ni an baarakɛɲɔgɔn wɛrɛw cɛ wa gɛlɛya min bɛ yen sisan n'o bɛ Mali ni jamana wɛrɛw cɛ CEDEAO b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw k'o bɛ kɛ o bɛ dɔ de fara gɛlɛya kan wa k'a bɛ se ka hali politiki tɔn minnu bɛ Mali la a bɛ se ka gɛlɛya don olu ni furancɛla fanga cɛ Useni Amiyɔn Gindo ko olu kɔni fɛla ye min ye ni yɛlɛma wɛrɛ ko k'a bɛ don charte kɔnɔna la u ka politiki tɔnw wele u k'u ɲininka u k'u fana fɛla dɔn ko nka k'a ko ta u yɛrɛ fɛ ten k'a yɛlɛma ten limanaw k'olu kɔni ko maa k'u sigi ni a gɛlɛya ye dɛ ayiwa kuma filɛ Suwadi Bamako de y'a fɔ n'an bɔra yen an bɛ don Nouvelle Horizon kɔnɔ Nouvelle Horizon kumana limanaw a jala k'a fɔ kalo caman kɔfɛ duguncɛni min filɛ nin n'a filɛ min bɛ tali kɛ Dɔgɔfiri ale mara la Ɲɔnɔ mara kɔnɔna la n'u k'a ma Farabugu yɔrɔ Farabugu kun lamuninen don min ye bamacɛ wale tigilamaw fɛ a mɛnna nka min bɛ tali kɛ a bɛ se k'a fɔ bi ko Farabugu ale bɔra walejugu tigilamaw ka bolo kɔnɔ yala nin kuma sɛbɛncɛra maa min fɛ o ye colonel Sulemani Danbele ale de ye DIRPA o ɲɛmaaba ye o la sa Nouvelle Horizon kɔnɔna la a kuma sɛbɛncɛra k'a fɔ kunun dɛnɛ février kalo tile 7 san 2022 min bɛ tali kɛ maliden caman olu bɔra ni kunnafoni kalama k'a fɔ min ye Farabugu ye ko ayiwa lakana ko kɔni siratigɛ la bi maa bɛ se k'a fɔ tare ko nka u ka maire min n'o bɛ Farabugu kɔnɔna la limanaw n'o ye Sumana Kulubali ye ale ye maire ka premier adjoint ye danga fɔlɔ don ale kɔni ye ɲɛfɔli minnu kɛ ale ko maa tɛ se k'i toro ni kuma ninnu ka fɔlɔ kuma minnu fɔlɔ filɛ nin k'a fɔ ko Farabugu labila la ko a ka kuma la a bɛ kalo saba bɔ bi ko balo dɔw de bɛ yen balo minnu tun kan ka di Farabugu dugu kɔnɔna ma ko balo ninnu olu tun bɛ Dɔgɔfiri kan kɔnɔna la armée ka kan kɔnɔ balo ninnu tun ma se ka sira sɔrɔ ka taa sabu sira tun tɛ yen bamacɛw kun kɛlen don ka sira bɛɛ lajɛlen minɛ maa tɛ se ka bɔ Dɔgɔfiri k'a fɔ i bɛ taa Farabugu o sira min n'o labila la sisan ko maa tɛ se k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ Farabugu bɔli bamacɛw ka bolokɔnɔmaya la ko nka olu tɛ se ka kuma fɔlɔ olu kɔni b'u sigi ka ko taabolo de lajɛ fɔlɔ olu kɔni ye armée nana u donna Farabugu dugu kɔnɔ ni sira ye o kɔni tun tɛ se ka kɛ fɔlɔ la wa u nana ni balo caman de ye ka na di Farabugukaw ma o fana kɛra lafiya ye Farabugukaw ma an bɛ don min na i ko bi nka limanaw ni maire ka dangan fɔlɔ ye fɔ Sumana Kulubali min ye an ka armée yɛrɛ ka kunnafoniso ɲɛma n'o ye colonel Sulemani Danbele ale kɔni y'a kuma sɛbɛntiya ale ma nɔgɔ foyi don a la ale y'a jira k'a fɔ Farabugu labilala bi pewu ka bɔ bamacɛmaw olu ka bolokɔnɔmaya la ko nka u tɛ se k'a kuma bɛɛ lajɛlen fɔ tan min ye an ka finitigiw ka laada la kunnafoni kɛnɛ min bɛ to ka sigi bi yɛrɛ a kuma bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ k'a ban pewu min kɛra a ko hukumu kɔnɔna la waleya minnu kɛra walasa k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye jamana o de ye kunnafoni yɛrɛ ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ jamana a sɛbɛntiyalen don k'a fɔ ko min ye kalanko siratigɛ ninnu na segukaw fɛ yen nɔ lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka lafasali kuluba n'u ka na syndicat signataire du 15 octobre 2016 Segu a lakɔli karamɔgɔw ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ayiwa u ka saraw tigɛlen don fɔlɔ sara ninnu tigɛlen don kun min na o ɲɛfɔlen don Nouvelle Horizon fɛ dɔwɛrɛ tɛ yɔrɔ lakɔli karamɔgɔw kun ye baarabila dɔ kɛ kɔsa in na baarabila in a jala k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw u ka saraw kun gulonna baarabila in yɛrɛ taara tile 17 ɲɔgɔnna de la a jala k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ ninnu u ka saraw kun gulonna fɔlɔ min bɛ tali kɛ Segu ale académie d'enseignement fɛ sabu u yɛrɛ ka fɔ la u ye assemblée générale dɔ de kɛ o assemblée in kɔnɔna la u ye jalakiba bɛ Segu académie ɲɛmaaw kan minnu bɛ Segu kalanko bɛɛ lajɛlen kunna nka a jala k'a fɔ bi min ye ko in a sera yɔrɔ dɔ la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna la a man tɛ min ye lakɔli karamɔgɔw n'a fɔra k'u ye baarabila kɛ u ka sara u ka tila ka bulon tuguni u ka sara ka na d'u ma lakɔli karamɔgɔw ye min ye sa u kɔni u ye baara jɔ pewu kabi kunun dɛnɛ k'a fɔ ko kalan o tigɛ wa min ye ɲɔgɔndan ye u ti ye o kɛnɛ kan lakɔlidenw ka ɲɔgɔndan min mana fana kɛ o gafew n'o ye nɔtiw ye u bɛ olu minɛ ka bila u bolokɔrɔ u y'o k'u ka kɛlɛkɛ bere nka min ye Segu gouverneur directeur de cabinet n'o ye Afel Ashiatara ye ale ye lettre dɔ kɛ joona walasa nin ko in bɛ se ka wuli ka bɔ yen samasamani bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na a ko a ka lettre kɔnɔna la ko jamana bɛ lahalaya min na waati min na CEDEAO ni UEMOA kɛlen don ka ɲangi bɛ Mali kan a man kan tɛ ka kɛ fiyewu jamanaden yɛrɛ damaw an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a ka sɔrɔ ka lettre ci min ye Segu trésor ma ko u ka lakɔli karamɔgɔw k'u ka sara d'u ma joona kabi an b'an kumana yanni gɛlɛya dɔ kana fara dɔ kan kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don ni fasidi sɛbɛn
le combat ale konna la combat mana limana combat jira ka foni watina ko mi Soumeylou Boubèye Maïga ye limana premier ministre ko ni watina yero ale be kasola ni watina alna sorla aka kenya limana o tete kosere abe furakeli yere hukumu konnala ajalla ka fo alamsa temini février kalo tile saba ko Soumeylou Boubèye Maïga ka demba kuna fundo di ka fo ko aya ni wakati na ko ajala ka fo abe furakeli la kenya so do konnala ko mashima yamara ikadu aka o ko ngon nana bali ula kosebe sabu ulu min ya sumogo ye no ulu gerele do ala ulu nana ko bina laje anake fo ni ko mashi yamara lente kibita mi Soumeylou Boubèye Maïga ale laje akera afumso yo akera dinyo akera somo wero yo akera hali ani aka atashi no ba kerefe kumabe ko mashima ya maria igata Soumeylou Boubèye Maïga inyedaka ko ni communiquer ka mawla donia ka fo ni bara ni nabe uluka hake ulu treke wa ni meke sababu yere limana jamani kono ni hake arama de ka hake kan Allah fasa ko ni wili bla jamana kontigi ma ka fo ni komini chere la ayo ulu se udana ayu dabalba ka fo de ire ka dima sekata inyeda ika ibe furakella limana ko umabbe be min fo jamana kuntigi ko ya maria ukata mi Soumeylou Boubèye Maïga alilaje ko bo kuma fo note ko ni tebe jamana sharashila kwa kuni shara soso wani hadamade ka hake ode minetoye Allah kunga kuni anake abe bulwara dika limana sabu Soumeylou Boubèye Maïga akun foraka ka akun lainna ko ka ta forake jamana ko ka dogotoro min be nulu ya laje ro jamana re tala ka dogotoro re bla ko lu ka laje ulu kilin tala ka fotui ko Soumeylou Boubèye Maïga ka kan aka bo jamana kono ata furake bankero mima wanake ko re tala kana faraka ka fo ko Soumeylou Boubèye Maïga ka tsega do aka kata alaje imana odi kuna foni rewi ayimbo le combat ale konnala amba kuncheni mini amba kuncheni lenge panayi limana lenge pana danya folo la akmana ministry koro minde ni oye min bitalige Mohamed Ali Bachili ayi Fransi jamana nyimo jabi de limana ako Fransi uka jamana nyima dairo no Élysée ko Élysée limana ni jatemneke yoro chenyi yoro min be ni ale de famanda yoro France jamana ka ko o min dlala ni limana yoro farafin folola iba so nazara ko be farafin ta ko ke jago fen ko na folo ko de keraka Élysée jo Mohamed Ali Bachili de ni kuma fo ko ni mali ni France che ko jende be mi ma ajoro la nyombunya ko ko nala la sa ni jatine ke ministre ko mi nali ko be shara ko kuna Mohamed Ali Bachili aye akume radio soda de sanfe aye ni kuma fo ako Francisca ko ministre minde no buka jamana woro che kuna Jean-Yves Le Drian ko ako kabi CEDEAO abe lebitu CEDEAO ko CEDEAO nyangini takanyishi mali makale bo o nyanginu aba abetwa ko ale kon be kun fana minena fo baramino ni aramadia barate wa atsika ke kibi o kuma fana takanwa jamana nyemo ka olun lagoshini oyi independent la kuma la ako ale Mohamed Ali Bachili ale bi min febi oyi ka fo Franci Mali teri jamana de ko akana ire blaka madon lame akato ani Malika to nyambulu o teria de dakadi jamana ni flabela note ko Franci na bi fen feke akange miri min temena ko fe kas yam bikase ko CEDEAO flani kan nyani min takamishi malima ko Franci ba don cho ni shara sosoi wa ko France bi nyetuka ka sabu uluka nafa de bika tereke ni kan nafa bika tereke ini nyetuka ka hanna so langa lodo ini nyetuka ka Mohamed Ali Bachili ko France jamana ni mo be shara don ka teme CEDEAO minu nde ni ulu nyani takanyishi malima bi ni ay France bi tugo uluko aba donde areka nafa ode tika nyini ko ina kadi min fo France jamana ni mo yi ugado ka fo Mali jamana korbayi wa Mali mi be nyondo amena bebado mi ke jinso sugi ko na la yano ko Jean-Yves Le Drian mi alebika Mali jamana nyimo kuma be abi kuma utakanyishi uma ko akado ka fo mi jien ke la tomba nazara ka ke la tomba
lemana olu ba donc a fo mi sharia mi sharia kana ta tabulu mi fe kunga français de tombe numbele jele nyama ka fo ko fuga mali nyani kunga français ka donc a fo donya wale mi temena nu uye farafindinu lemana uye lu sene ako o nafulo mi ni uyo farafinge sani fere uye uni nyonche ako o nafulo re o de taraka uka famaso minde nu bo konna la benu Élysée o de taraka ojo kuko fana don alors lemana nteneka kuma ide independent ya fo abi dansi ya kuma fondi gafe la ni ala sona gafe koro bi bo shi ambi keneka ko ulu la kale anti anyine anga andeme ba ko ni kanam